Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. kana ɲininkali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Gouvernement ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga ale gouvernement ka san 2026 o baara bolodalenw da jamanadenw olu kulo kan baara nunu yɛrɛ tilalen do sigiyɔrɔma 8 na u timɛku ɲuman o kama an bɛna caman ɲɛfɔw ɲɛna o baara bolodalen nunu kan bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Tilenneya, cɛntigiya ani danaya olu de bɛ kunnafonidila kɛ kunnafonidila ladirilen ye min tɛ a fɛla di a ka baara o kɔnɔna la fɛla di baara in kɔnɔna la a n'a kɔlɔlɔ an bɛna caman ɲɛfɔ ye o fana kan bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Ni ne bi juma ale don kunnafoni bakurubaw ye aw ka jabaraniso mandi sanfɛ Advance TV a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna toga min na kunnafoni daminɛ la gouvernement ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga ale ye gouvernement ka laada dɔ la tilen sɔgɔmada in na CICB kɔnɔna la min yɛrɛ bɛ tali kɛ gouvernement ka san 2025 san 2026 o baara bolodalenw ka o jira fasodenw olu la baara ninnu na boli fɛn caman kan jamana ale yiriwa kama nka sinsi kɛra fɛn min kan k'o ye lakana ye baara ninnu yɛrɛ tilalen don kulu 8 na u timɛko ɲuman o kama Lassana Kone ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye. Mali furancɛla fanga gouvernement ɲɛma n'a bɛ général de division Abdoulaye Maïga ale ko fɔ ale min ye mara cɛbɔli fɛnɛ ministre ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye mɛkalo tile 16 san 2025 ale ye wulikajɔ kɛ ka na centre international de conférence de Bamako la Mali conseil national de transition ale cɛdenw ɲɛkɔrɔ ka se ka na a ka hakilinaw olu da kɛnɛ ka hakilina mun bɛ tali kɛ Mali lamara cogo la ani baaraba mun kan ka sigi sen kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ in kɔnɔna na général de division Abdoulaye Maïga a ka nin hakilinaba 8 kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na min ye ka tali kɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ lakana ale kow ye a y'a jira k'a fɔ Mali ye wulikajɔ camanw kɛ wulikajɔ mun kɛra sababu ye ka se ka kulu maramafɛntigiw ka olu kɔni ka wulikajɔ caman kɔni tiɲɛ u bolo
o kɔfɛ min ye yɛlɛmaw ye min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ politiki ale ni ka do k'a fɔ faganboda ɲɛmayaso olu yɛlɛma kow la a y'a jira k'a fɔ ko nin waati na gouvernement k'a bɛ wulikajɔ camanw na mun na kɛ sababu ye ka bayɛlɛmaw don politiki tagabolo la ale ni faganboda ɲɛmayaso la. Général de division Ablaye Maiga a ma dan o ma ka sababu kɛ a ka kɔrɔfɔw fɛnɛ sera fɛn wɛrɛ ma o bɛ tali kɛ jamanaden ka makoba mun bɛ ni maaw mako b'o la sisan olu yaasa ka se ka o kow kɔni sigi sen kan a y'a jira k'a fɔ ko gouvernement k'a bɛna wulikajɔ camanw kɛ ka kɛɲɛ ni don nataw ye yaasa o lafiyadaw ka sɔrɔ min ye kɛnɛya sinsinni ye a y'a jira k'a fɔ baara camanw bɛ sen na wa hakilina camanw talen don u fɛ yaasa Mali fantan naani maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛnɛya sɔrɔ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na ka tali kɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ hakɛ ɲini tɔnw olu ka wulikajɔw la ka ɲɛsin jamana ma ni o ye syndikaw ye a y'a jira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya caman bɛ i k'a dɔn k'a fɔ syndikaw ale ni marabajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na laɲiniw ka se ka sabati wa ni laɲiniw bɛ kɛ a ka kɛ hakɛ kɔnɔna na mun bɛ taa bawolo kuma bɛɛ lajɛlen na basigi sinsinni na faso kɔnɔna na. Général de division Ablaye Maiga a ma dan o ma ka tali kɛ Mali a n'a kɛrɛfɛ jamanaw fo ka taa se teri jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ kow ma a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ camanw bɛna sigi sen kan ale ka waati in kɔnɔna na mun na ta kɛ sababu ye ka se ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ale ni ka jɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ taa kɛ sababu ye ka ɲɛtaga kow sigi sen kan ko a n'a o wale caman tɛmɛ Mali ale ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Furancɛla faga min bɛ sen na n'a bɛ taa kuncɛ ni kalafili labɛnni ye ko hakilina camanw bɛna sigi sen kan cogo min na maakuraw sigila faso Mali kɔni kunna nana ko o kɔni o jaabi maa si kana se ka o sɔsɔ n'a bɛ f'o ma ko élection transparente et apaisée. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔba ninnu ni o ye hakilinaba seegin ye Général de division Ablaye Maiga a y'a jira k'a fɔ ko nin ko ninnu tɛ taa ni musaka tɛ wa a musakaw ko o dantigɛw bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ ka kɛɲɛ ni waati nataw ye yaasa min ye k'a dɔn k'a fɔ hakilinaba mun bɛ ni a bɛɛ lajɛlen tɛnkunnen don jamanakuntigi ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ ka hakilinaw ye ko baara na kɛ o hakilina kɔnɔna na k'aw hakili lajigi k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni bonya a n'a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o de ye an ka Conseil national de transition ale ɲɛmaa ye ka dugawu kɛ ko ni Ala sɔnna hakilina mun bɔn bɛ Premier ministre ale yɔrɔ olu n'a labaara cogo di yalima a bɛ se ka kɛ yalima a tɛ se ka kɛ o hakilina falen-falenw na kɛ ni danaya sɔrɔla kow kɔnɔna na u n'a u ka danaya d'a kan yalima ni yɛlɛma wɛrɛ mun bɛ se ka don a la ko olu fɛnɛ na kɛ o kama ntɛnɛn sigi kɛ n bɛ ka ale kɔnɔ ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan. An bɛ taga ni kunnafoniyaw ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafonidila ale ye maa ye maa min bɛ taa kibaruyaw ɲini k'u sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ ka u lase o laseli kɔnɔna la k'a ma daga togoya si la kunnafonidila ale k'a fɛla di a ka o baara ninnu o kɔnɔla la ka kɛ ni o taabolo ye ko fɛla di kɔni baara in kɔnɔna la k'ale bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni kɔlɔlɔ camanw ye a bɛ fɔ min yɛrɛ fana ma ko être impartial nazarakan na n'o ye ko kunnafonidila k'ale man ka a fɛla di togoya si la ka se ka caman faamuya impartialité ale jɔyɔrɔ kan kunnafonidi baara la an ka ɲɛmada nin na ladirileya majigin danaya ani cɛntigiya ninnu ye jogo damadɔw ye jogo minnu kan ka kɛ kunnafonidila ɲuman bɛɛ lajɛlen t'a la ɲɛ kunnafonidila min tɛ a fɛla di a ka baaraw kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko journaliste impartial nazarakan na n'anw taara lakalita ɲini an bɛ taa lakalita ɲini jɔn ye an bɛ taa ɲini jamanadenw de minnu tɛ kɛnɛ kan donc n'an taara o kibaruya ɲini sisan nɔ n'an bɛna kibaruya di an kan ka kibaruya ɲɛnɛma de di donc journaliste n'i b'o baara kɛ ni e bɛ taa e man ka taa ni miiriya ye k'a fɔ fo ni miiriya de ka don a kɔnɔ n k'a kɛ n'o ye n'i taara fɛn kɛra cogo min na i b'a ɲɛfɔ o cogo la mais a ma fɔ i k'i sɛgɛn sira fara kan a ma fɔ n'i diminen don i ka dimiya yɔrɔ k'a la a ma fɔ n'i nisɔndiyalen don i k'i nisɔn i ka kɔkɔ fɛnɛ k'a la donc a fɔ kun y'o dɔrɔn de ye n'i taara i ka baara kɛ a kɛcogo la i kana nɔgɔ k'a la i kana fɛn fara kan i ye min ye i b'o de lakale wa i ye min ye fɛnɛ o lakalitɔ a tɛ lakali cogoya sugu bɛɛ la dɛ lakalicogo de b'a la. Mali kɔnɔ bi o journaliste ka dɔgɔn minnu tɛ u fɛla yira u ka laseliw kɔnɔ o sabu ka ca o dɔ ye baara dɔnbaliya ale ni musaka ko. Denmisɛn caman bɛ n'u bɔra journaliste kalan na n'u nana baara daminɛ baara ko ka gɛlɛn sa bɛɛ b'o kalama donc souvent journaliste ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ u b'u ta u bɛ kɛ stagiaire ye mais dɔw bɛ se ka san 6 kɛ stage la donc ni dun ye stagiaire ye Mali la bɛɛ b'a dɔn wari tɛ d'i ma sara t'i bolo e ye dutigi e bɛ bɔ so kɔnɔ n'a fɔra e ka taa kibaruya ɲini e b'i yɛrɛ ka moto la taji sɔngɔ tɛ d'i ma sara t'i bolo ni i banana fɛnɛ ordonnance yɛrɛ de b'a san a ko ka ca dɛ ni e taara o kibaruya ɲini yɔrɔ la ni donbolo dɔ dir'e ma n'i y'o minɛ e kɔni b'a dɔn n'i y'o minɛ i ne bɛ deli la dɛ bon fɛn bɛ fɛnɛ tɛna se k'o kɛ donc o bɛɛ b'a kɛ o bɛ jouer denmisɛnninw kan kosɛbɛ
donc an b'a ɲini de journaliste ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a kɛ cogo la walasa denmisɛn minnu b'u bolo baara la u ka se ka sara sɔrɔ ni sara dir'u ma an bɛ se ka insister maintenant fɛn bɛ fɛn na u man kan k'o kɛ. Yaasa journaliste ka kɛ kunnafonidila ladirilen ye f'a ka taabolo damadɔw fana de matarafa. Anw ka baara ye min ye e yɛrɛ tɛ i yɛrɛ qualifié dɛ, mɔgɔw de b'i lamɛn, mɔgɔw de b'i kalan, mɔgɔw de b'i ye. N'i ka baara bɛ kɛ ka ɲɛ mɔgɔw b'a fɔ i ka baara ka ɲi i ko bɛ diya mɔgɔw ye, mais n'i bɛ ko kolon kɛ n'a tugur'i kɔ hali n'i nana ko ɲuman kɛ don min na a tɛ dɔn i ye o. Donc o ɲuman ye min ye an ka baara n'i b'a kɛ a kɛcogo la n'i y'a kɛ ka ɲɛ i bɛ san 5 san 6 kɛ yɔrɔ yɔrɔ i yɛrɛ b'a ye dɔw b'i ye dugu kɔnɔ u t'i dɔn dɛ u b'a fɔ e ka baara kɛcogo ka di n ye u yɛrɛ bɛ sin ka b'u yɛrɛ la ka fɛn dɔ d'i ma i t'a dɔn mɔgɔ minnu don olu kɔni bɛ dɔn. Mali kɔnɔ bi a ka kan journaliste bɛɛ lajɛlen ka kɛ kunnafonidilaw ye minnu tɛ u fɛlaw yira u ka baaraw kɔnɔ. O ye ka maliyɛnw bila u ka hakɛw kɔnɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni jɛlen ani lakika sɔrɔli la. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa yaasa ka se ka dun ka fa o sabati jamana kɔnɔ ale ni ka dɛmɛ don usine batigiw ma min na olu fana na se ka yiriwa cogoya min na i n'a fɔ an ka makɔrɔni dilan usines jamana faamaw olu ye fɛɛrɛ dɔ ta kabi san 2023 uti kalo kɔnɔna la min bɛ makɔrɔniw nali kɔn ka bɔ jamana o kɔ kan o laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka to min na jamanadenw olu ka se ka u yɛrɛ fɛlaw o dun cogoya min na Zayide Zubɔyi hali y'a ka bi wuli ka jɔ ɲɛsin o ma a ye fɛn min sɔrɔ Mamadu Jalo b'o bayɛlɛma ye. Mali kɔnɔ alikama fo ka taa se farine ani makɔrɔni ale doni balilen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kabini san 2023 wagatiw la. O waleya in taara an ka minisiriso min sigilen don sɔrɔkow ɲɛnabɔli ma fo ka taa se jagokow ma olu ka bɛnkan sɛbɛn dɔ ye nin waleya in k'o sɛbɛntiya. Laɲini de ye walasa jamana kɔnɔna la jamanaden minnu kɛlen don ka usine jɔ ka an ka alikamaw ni k'olu bayɛlɛma ka kɛ makɔrɔni ye k'olu kɔkɔrɔma don. Ka kɔrɔlen anw tɛ ɲininka ni u bɛ nin décision minnu ta anw tɛ ɲininka la minnu bɛ kɔfɛ ka na n'a ye awa a ka ca olu de bɛ wele k'a ɲɛf'u ye ni sɛbɛn bɛ a bɛ ci olu de ma awa ni jamana y'a sariya ta ko min bɛ kɔfɛ k'o jɔ kun de b'a la minnu nana n'u kana fɔlɔ ye k'a dilan ka jamana na a fɛnɛ wajibilen don jamana kan jamana marabaaw kan u ka olu lapasa. Ni sariya kisɛ min talen filɛ nin a kɔni kɛra sababu ye maa caman y'u ka nisɔngoya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min bɛ tali kɛ sannikɛlaw olu fan fɛ. Dekun caman de sera anw ma vu que a sugu kɔnɔna la client dɔw tɛ makɔrɔni min bɛ dilan dugu Mali la yan client dɔw tɛ fɛ fo minɛn minnu importer ka bɔ kɔfɛ a gérer an ka sugu kan dɔɔni en plus an obligera minɛn minnu b'an bolo an y'an débarrasser ka bɔ a la. Kabiri kɔkan makɔrɔni nali ma dabila an furadama bɛ yan makɔrɔni de utiliser. Bon ne kɔni fɛ nin décision ɲuman bari. Différence foyi t'u b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ye pati kelenw de a bɛɛ y'a a production kelenw de. A sumanfɛnw min en tout cas makɔrɔni kɔni ta fanfɛla la kɔni min bɛ bɔ kɔfɛ o de ka di ne ye. Ka sɔrɔ yan ta tila bɛɛ spaghetti bon ne min degelen n'olu ka di ne ye ni i t'olu sɔrɔ yan nɔ donc a ma nɔgɔn dɔɔni. Anw sɔnna a ma kari min bɛ kɛ an fɛ yan an y'a fila bɛɛ dun koyi mun bɛ dilan an fɛ yan mun bɔra kɔfɛ an y'a bɛɛ dun hali ne ma foyi ye u ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ n seko da don o kɔrɔ o bɛ se ka fɔ nka man di a y'an ka b'o kɔnɔ. Maa dɔw y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛw kan ka se ka bila sen kan cogo min na hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ i n'a fɔ sannikɛlaw tɔgɔla kulu olu ka ɲɛma o b'a lase cogo min na. O kɔni ne bolo nkalon don koyi ko min bɛ kɔfɛ ni ma se ka feere kɛ ni ma se ka feere kɛ a fɔra de o tɛ na koyi o tuma ne ka feerekɛbaliya y'o ye o tuma na k'i ka datugu k'i sigi minnu nana n'u kana fɔlɔ ka dilan an k'u dɛmɛ ka a yiriwa n'a sɔrɔ o min laman ɲi olu b'a fɛ yan tɛ s'u ma wa. Hali n'a y'a sɔrɔ nin sariya kisɛ in a laɲini de ye fɛn min ye ka se ka an ka jamana kɔnɔfɛnw bayɛlɛmali ni k'o kɔkɔrɔma don a ka kan fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔfɛn minnu bɛ bayɛlɛma olu suguya ka se ka kɛ fɛn ɲumanw ye min bɛ se ka kɛ sababu ye jagofɛn minnu bɛ bɔ kɔkan ka na ni k'u olu nɔrɔ bila fɛn min ye dun ka fa o sabatiko ɲuman na an ka jamana kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛ la kɔkan kunnafoniya o Mamadu Jalo b'o ɲɛfɔ an ye kokura. Success Masara n'ale furakɛla fanga gouvernement ma ɲɛmaya kɛ ka tɛmɛ ani fɛnɛ fanga sinamatɔ mun bɛ yen nɔ kulu ma ɲɛma don jumadenw fɛn min ye finitigilakaw ye olu kɔni tɛgɛ da kan ka da a ye waleya dɔw ta k'a fɔ kumakanw na minnu kɔni kɛra sababu ye ka banbantiya walew fo ka taa se karogɛlɛya walew ma k'a fɔ o kumakan ninnu de kɛra sababu ye min ye kiiri tigilamɔgɔw ye u ye laɲini kɛ ni ka tɛgɛ da a kan.
Gabokaw fɛ yen nɔ Ali Bongo n'ale ye Gabon jamanakuntigi ɲɛmɔgɔ ye n'a kun bilalen don hukumu dɔ kɔnɔ walasa ka hakili to a la cogo min na a kana se ka banbansiya walew kɛ a ka fanga darakilen kɔfɛ. Ale kɔni n'a ka denbayaw ye Angola lasɔrɔ an bɛ don min na i ko bi min na sera Angola olu ka fanga ɲɛma ka kunnafoni sira minnu bɛ yen nɔ olu fɛ. Turkikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye bɛn kuma olu kɔni bolodala Ukrainikaw ani Rusikaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ni hakilina in taara Turki jamana ɲɛmaa fɛ walasa fɛn min ye bɛnkan o bɛ se ka sabati Rusi ani Ukraine cɛ walasa fɔɲɔgɔnkɔ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2022 wagatiw la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la. Albanikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye Union Européenne olu ka jamana 47 olu kɛlen don ka ɲɔgɔnnajɛba boloda politikiko bunakun kan walasa u bɛ se ka kuma hakilijagabɔw ani o n'a ɲɔgɔnna camanw kɛ cogo min na u ka politiki kunkanko kumaw olu bɛ se ka yiriwa sɔrɔ. N'o baaraw daminɛla bi juma mɛ kalo tile 16. Ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la a ye to Advance TV filɛli la wasa baw ye jabaraniko la Ala ka Mali lakana. kana ɲiningali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout. Nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.